o waati kalan kanmaaw bɛ Musa Siribe ale ka montu la Kajulu o waati kalan kanmaaw bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la e ka dangariba kɛ murutigɛlɛ tigilamaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni gɛrɛgɛrɛ a bɛ ka bɔ kɛnɛ kan ko fagali min dara rebelle kan o dongo a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka lakali chef d'état-major Yakuba Kone ale taara ɲɛ da o kan kunu yɛlɛmali min ni Malikura mɔgɔw mago bɛ Malikura la ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ yɛlɛma nasiraw ma madame Sila Fatumata Seku Jalo ale tun bɛ fan na kalafili kan ka labɛn cogo min na k'a daminɛ assise nationale la ka na se fo kalafili la waati na nataw la ko k'a pɛrɛn o boloda o y'a sɔrɔ assise nationale o ye ale bɔ a dɔgɔkɔrɔ Assimi nana ye k'a fɔ o bɛ ka kuma caya ka pression kɛ ko ale min fɛ pression kɛ kun t'a la o de kosɔn ko teriya ko tɛ k'a ko kɛ basigi kɔnɔna na a ye assise nationale lasigiba in a y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a kuncɛli ka bila waati wɛrɛ la Laurent Gbagbo a ko Jalakili b'ale nɔfɛ ko ale ye BCEAO o banki kari ko ale nɔ t'a la ko a tigiw dɔnnen don minnu y'a kari ko rebelle ye kuma nin ma diya fiyewu Alassane Dramane Ouattara ale ka gouvernement ye ka d'a kan ko Laurent Gbagbo ko a jalakilen don ninnu de ye sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma Ansardine International an fɛ yan Zegwa ko o kɛlen bɛ ka Mawuludi denkundi o taama k'a bila sibiridon sɔgɔmada la nɛgɛ kaɲa 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye o siratigɛ la ko sufɛboli t'a la ka da ka jamana bɛ bolo min kan o tɛna sɔn ka sufɛboli k'a la nka ko min wajibiyalen don bi o y'a ye k'a fɔ maa ma ni kɔni bɛ fɛ ka taa Mawuludi denkundi la ɲininiw de fɛ pièce lakika ka kɛ nka k'i kun walasa gɛlɛya kana don kow la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Musa Sanogo ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ ɲini ko ninnu na i bɛ se ka a ka tiladenw wele n'o o bɛ tali kɛ Madu Jabate la ale ka téléphone numéro 74 55 75 65 walima a bɛ se ka ɲininkali kɛ ale yɛrɛ Madu Musa Sanogo la walima a bɛ se ka ɲininkali kɛ fana Madu Sogoba la faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ nin tiga in na Ismu san 2021 Nyorokaw fɛ yen nɔ taali min n'a bɛ kɛ san o san ko in sen tagali bilalen bɛ ka sini kɔnɔ n'o bɛɛ bɛ kalo ni tile 22 san 2021 wa ko ka bɔ yan ka taa Nyoro ka tila ka segin a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ 5000 ma o la ko tɔgɔ sɛbɛnni daminɛna kaban zawiya fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko tɔgɔ sɛbɛnni bɛ se ka k'a bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ aw mako bɛ kunnafoni wɛrɛ min na n'a bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ a bɛ se ka ɲininkali kɛ Amadu Jakite la n'ale ka téléphone numéro 77 40 40 hakɛto ɲini 77 40 83 39 walima Amadu Sangare 74 44 50 63 walima Mamadou Mouaz Diallo ale ka téléphone numéro 78 37 48 01 tɔgɔnɔ bila kɛra gafe na maa min fɛ o ye labo photo Karim Jara ye faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin tiga in na Mali kibaruyaw la colonel major Ablaye Mayiga ale ye taama kɛ kunun ka taa Kidal ka t'i ɲɛ da Kidalikaw kan ka d'a kan ko an bɛ waati min na comme sisan Mali baarakɛlaw o bɛ Kidal n'o dun bɛ Kidal bɛn kɛra min na ko Mali baarakɛlaw ka sigi Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa ale taara ɲɛ da Kidal kan taara sɔrɔ fana a fɔra fɔcogo min na ko ale ta ye sɔrɔsiko ye k'a fɔ k'ale bɛ don musaka ko la ko nin tɛ tiɲɛ ye nka k'a taara sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali lakanabaa minnu bɛ yen Mali baarakɛla minnu bɛ yen k'a daminɛ gouverneur la ka na se préfet ma ko a bɛɛ lajɛlen dafalen don basi foyi tɛ yen wa ko baara bɛ ka k'a kɛcogo la a b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel major Ablaye Mayiga a ko jamana in a tɛ kɛ foyi ni an yɛrɛ kun tɛ
maa ni i kɔni hakilina ye ɲuman ye ka ɲɛsin jamana in ma ko basi foyi t'a la nka ko min bɛ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ Mali la k'a fɔ k'u bɛna maa musalaka a ko la k'a fɔ ko kuma bɛ nɛmɛnɛmɛni fɔ ko o waati bɛ ɲini ka tɛmɛ ka d'a kan ko jamana kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna wa ko o siratigɛ la kɔni nana ka nin ɲɛ da Mali baarakɛla minnu bɛ Kidal ka nin ɲɛ da olu kan Akasim Ag Uches ale ye kumalasela ye kunungo Kidalikaw olu tɔgɔ la a ye colonel major Ablaye Mayiga fo k'a jira k'a fɔ olu bɛ basi foyi t'a la ko Maliko kelen pe min ni o bɛ ka fɔ cɛmancɛ la yan ko o kelen de bɛ olu fɛ Kidal ko ka bɛɛ ka tamaki bɔ o la ko nka laɲini dɔw bɛ Kidalikaw fɛ bi ka d'a kan ko Kidal bɛ gɛlɛya kɔnɔ a kabiri kɛlɛ nana firi Kidal kan tuma min ko n'a fɔra ko ka ko fɔ tiɲɛ la ko olu ni hɛrɛ kɔni farala a mɛnna adamadenya taasira fɛn fɛn bɛ bi ko olu faman'o ma o siratigɛ la k'u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa baarada fɛn fɛn kan ka don Kidal k'a ladon joona ko n'o tɛ ko gɛlɛya bɛ Kidalikaw kan an bɛ waati min na komi sisan a siran Gawukaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlɛ min kɛra o dongo n'a kɛra kɛlɛ juguba ye kɛlɛ in ko a lakali ni sɔrɔsiw yɛrɛ tɛ maa tɛ se k'a lakali o de la colonel major Yakuba Kone ale taara ɲɛ da Asiran kan kunu tuma min na n'a sera yen o taara fɛn caman yira la ale yɛrɛ ko k'a fɔ kunnafonidila kana gɛrɛ o yɔrɔ olu la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale taara fɛn min kama o y'a ye ka taa foli kɛ Mali sɔrɔsiw la kɛlɛ min kɛra Asiran ka kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ ko nka ko an ka maa kelen de bɔ nin na nin na ka maa sɛbɛkɔrɔ jogi o taara ɲɛ da jogibagatɔ nin kan ka dugawu dungu ye ka tila ka médaille d'u ma nka ko maa min n'o ye fandɔni maaw ye n'u b'a fɔ kojugu digi kɛra jugu la kojugu Asiran o dongo ka na kɛ fo a kɛra kabakoba ye o y'a fɔ cogo min na ko sɔrɔsiya dabɔra gundo kama a kuma bɛɛ lajɛlen walima a ko bɛɛ lajɛlen tɛ ka fɔ a ɲɛ kan nka ko a bɛ wuli kun bɔ ko jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ye ale Yakuba Kone de ci ka taa foli kɛ nin sɔrɔsi kofɔlen ninnu na o ye baara kɛ kɛcogo min na ka tila ka foli kɛ sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen na o bɛ baara min na bi Mali kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o fanakaw fɛ yen kunun minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalafili labɛnni ma ale n'o bɛ tali kɛ madame Sila Fatumata Seku Diko ale tun bɛ Fana ka taa lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min n'a bɛ assise nationale k'a b'o dafa ka d'a kan ko assise nationale bɛna bɔ ni fɛn minnu ye o kɔni kan ka sɔn kaban kalafili ko kuma o kan ka labɛn o siratigɛ la olu de taara Fana kunun ka taa lajɛrɛ kɛ